An ye su 3 de kɛ Buruzanga. Kunun tɛnɛndon, an ye sira ta k'an bɛ taa Jibo. An selen Gaskɛnde ni ale ni Jibo ye kilomɛtiri 20 ye. Tileganfɛla la, nɛgɛ ɲɛ 2 wagati, an ka jamakulu, an y'an jɔ k'an bɛ an lafiya dɔɔni. Donc mɔgɔw jiginna ka bɔ mobili kɔnɔ ka taa seli. U tilalen kɔ wagati min na, u nana don mobili kɔnɔ tuguni. Jatigɛwale mɔgɔw barila ka na marifa ci fan bɛɛ. Lakana tigilamɔgɔw ko an k'an da an kɔnɔ kan, an y'o kɛ. Nka marifa tun bɛ kan ka ci, dɔw wulila ka sɔrɔ ka boli k'u bɛ taa fan bɛɛ. A kɛra birisa ɲagami ye. Lakana tigilamɔgɔw, olu bolila, an fana bolila u nɔfɛ. U ye ta wuli mobili la, a dɔgɔyalenba ye mobili 100 ye, a n'a a kɔnɔnaminɛnw bɛɛ. Dankarili wagati la, an ye avion dɔ ye sanfɛla la. An yɛrɛ tun hakili la k'a fɔ ko nin y'an kisilen ye, nka a nana ye munumunu ka tila ka taa. An m'a ye tuguni. Musow, denmisɛnninw, u bɛɛ tununna, an t'a dɔn u bɛ yɔrɔ min na. Ne yɛrɛ bolila, nka ne yɛrɛ masurunya mɔgɔ 3 minnu tun bɛ ne kɛrɛfɛ, olu kɔni tora a la. Dɔw ko ko mɔgɔ dɔw jogira, ko avion nana u ta ka taa Wagadugu, nka ne kɔni m'o ye dɛ. Wa n tɛ mɔgɔ jogilen fɛnɛ kibaruya kalama. Sisan ne yɛrɛ sen bɛ n dimi. An bɛ fɛn kelen min ɲinina jamana fanga ɲɛmɔgɔw fɛ, o de ye ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an ka segin ka taa Jibo, ka d'a kan an bɔra Jibo kabi sɛptanburu kalo tile 5 tɛmɛnen, wa fosi t'u an bolo ka dun. Wa hali ni wari b'i bolo, fɛn t'i bolo ka san. Kaba tɛ yen, ɲɔ tɛ yen, fosi. Ne hakili la, ni tile 2 walima tile 3 nata kɔnɔ, ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ a la, mɔgɔw bɛ sa kɔngɔ bolo Jibo. N bɛ mun fɔ jamana faama ye, o de ye ni u bɛ taga Jibo fanfɛla la, ka saridasi jolenw minnu bɛ se kɛlɛ la ni maramafɛn bɛ minnu bolo, k'olu bila u nɔfɛ. Wa u man kan ka sɔn fɛnɛ ka tile caman k'o kɛ sira kan, ka d'a kan jatigɛwale mɔgɔw ka kululasɔmibagaw bɛ yen minnu bɛ taa kibaruya d'u ma yaasa u ka se ka dan kari. Wa ni kulu wulila, fɛɛrɛ bɛɛ kan ka bila sen kan yaasa u ka se ka se Jibo o don kelen bɛɛ la.